des élections a maître Moussa Cissé ale de ye nin kunnafonidilaw tulo kan a ko min bɛ jaabi minnu fɔlen filɛ nin ye ko waati nataw fana na jaabi ninnu bɛ se ka yɛlɛma jaabi kuraw bɛ se ka na ka fara a kan a y'a jira k'a fɔ maître Moussa Cissé ko commission de centralisation min sigilen bɛ n'o bɛ ka jaabiw fara ɲɔgɔn kan ko bureau de vote fɛn fɛn bɛ yen nɔ kab'u datugura juin kalo tile 18 tɛmɛnen kalata tɛmɛnen kɔfɛ jaabiw bɛ ka na sira fila de fɛ sira fɔlɔ o ye bɔlɔlɔ kana ye ni o ye subahana mansin minnu bɛ ka jaabi bila ka na o siraw fɛ ani fana jaabi bɛ ka na i n'a fɔ minnu b'a sɛbɛn bolo la jaabiw bɛ ka na o sira fana fɛ o jaabi fila u b'o de da ɲɔgɔn kɔrɔ jamana k'a lajɛ a bɛ lahalaya min na o la min bɛ tali kɛ EJ ɲɛmɔgɔ maître Moussa Cissé a ko commission de centralisation kɔnɔna la minnu fɛla ye ka kala ta ko an sɔnna n'o ye nin mɔgɔw ye minnu fana fɛla ye ka kala ta ko an ma sɔn n'o ye nin mɔgɔw ye olu bɛɛ lajɛlen bɛ a ko hokumu kɔnɔna la baara bɛ ka kɛ u fana ɲɛna yen nɔ o la commission a jarala k'a fɔ bɔlɔlɔsira dɔ bɛ n'u k'a ma ko plateforme électronique ko sira in jaabi bɛ ka na o fɛ ani fana minnu bɛ a sɛbɛn n'o ye bolola sɛbɛnni ye an y'a fɔ ten o jaabi ninnu de bɛ ka fara ɲɔgɔn kan i mana a ma ban fɔlɔ nka waati nataw bɛ ka kɔnɔ walasa ka se ka jaabi labanw di mɔgɔw ma n'i ye jateminɛ kɛ a yɛrɛ k'a fɔ bureau de vote 24 ɲɔgɔn na fo ka na se sisan ma i mana o de jaabiw sera ka fara ɲɔgɔn kan ko nka n'i y'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan bureau de vote 24 ani 416 ɲɔgɔn na sigi kelen bɛ ka olu de jaabiw kɔnɔ i n'a fɔ sariya yɛrɛ b'a fɔ cogo min na kalata tɛmɛnen kɔfɛ tile 3 jaabi min na di o kɔrɔ ko min bɛ tali kɛ sigi kelen don ka sini juma yɛrɛ de kɔnɔ o y'a janyalen ye a y'a kalata jaabi n'o référendum ye o na fɔ jamanadenw ye kunnafoni filɛ nin ye jamana anw nin dɔ facile de semaine d'indépendance kɔnɔ aw bonya b'a la. Yamana n'an ye indépendance bila min ni facile de semaine ninnu kama ko le challenger ale kumana challenger y'a jira k'a fɔ ko jɛkulu min bɛ yen ni olu fɛla tɛ fiyewu référendum ko nin minnu farala ɲɔgɔn kan ayiwa ko ma ko front uni contre le référendum o la sa nin jɛkulu min filɛ nin ye ayiwa ko ɲininkali kelen bɛ facile de semaine challenger fɛ n'a sɔrɔla ayiwa kalata min kɛra sisan n'o ye référendum ko ye n'a sɔrɔla a kɔfɛ ni mankan tɛna wuli a la n'u k'a ma ko crise post référendum limana ka sababu kɛ mun ye jɛkulu de fara-faralen bɛ ɲɔgɔn kan n'u k'a ma ko front uni contre le référendum olu de ye u ka ɲɛfɔli kɛ u hakilila kalata min kɛra sisan référendum ko la u kɔni ye kuma caman fɔ a ko la majɛ minnu bɛ yen ni olu kɛra référendum min kɔnɔna la o de la front uni min filɛ nin ye ni u ko kalata min kɛra sisan u yɛrɛ ka ɲɛfɔli la u ye déclaration min kɛ juin kalo tile 20 tɛmɛnen san 2023 front uni contre le référendum n'u k'a ma ko FUCR u ko kalata min kɛra nin ye k'u b'a ɲini EJ n'o ye autorité indépendante de gestion des élections maa minnu bɛ ka baara kɛ a kɔnɔna la jɛkulu minnu bɛ ka kalata labɛn ko u b'a ɲini u fɛ u ka walan sɛmɛ u ka baara bila sabu ko u ye kalata min labɛn nin ye n'o ye référendum ye ko nin tɛ kalata ye kalata min maa bɛ se k'a fɔ ko ayiwa sariya don kalata min fana n'a ɲɔgɔnna kalata kolonman labɛn mali kɔnɔna la yan front uni contre le référendum u y'a jira k'a fɔ ko ni kalata in kɔni tɛ jamanadenw ka kalata ye ko kalata tɛ kalata min ni olu yɛrɛ ka hakilila la min bɛ se ka jamana in bɔ gɛlɛya kɔnɔna la sabu ko a bɛ fɔ min ma ko illégal illégitime n'a fɔra k'a fɔ jamanadenw fɛ a tɛ wa a tɛ sariya fana kɔnɔ ko nin référendum kalata kɛra nin o cogoya de la min ye front uni contre le référendum ye u ye ɲɛfɔli min kɛ u ka hakililaw la u ko ni kalata min filɛ nin jamanaw ko olu fana nisɔndiyalen bɛ bi kosɛbɛ sabu ko maaw ma bɔ ka taa kala ta ko olu ka weleli dakan min n'u y'o kɛ jamanadenw ye ko maa kana bɔ walima maaw k'u yɛrɛ minɛ walima n'i bɛ bɔ ka taa kala ta i ka taa fɔ ko ayi ma sɔn n'o ye nɔ ye ko o kumakan min o n'o cikan min o y'o ɲɛfɔ jamanadenw ka don o da fɛ k'olu nisɔndiyara o ko la kosɛbɛ sabu ko jateminɛkɛla minnu bɛ yen n'o ye observateur ye olu ye jate laban min bɔ kosɛbɛ in na k'olu y'a jira k'a fɔ jamanaden minnu bɔra ka taa kala ta k'an ka tɛmɛ 100 sara o 100 sara maa 27 kan min ye
UCR moye ko ni ngoni ngira mi soja bari olu bolo sabu ka bina fo ye kuma min fo ko jamanadenw sɔnna o ma ayiwa maa caman y'u yɛrɛ minɛ u ma sɔn ka taa kalata walima dɔw yɛrɛ taara kalata olu caman y'a yira k'a fɔ ko u ma sɔn ayiwa limana kunnafoni filɛ nin ye an ye nin bɔ fasadili sɛbɛn le challenger kɔnɔ aw bonya b'a la n'an bɔra yen nɔ fasadili sɛbɛn min y'an kama ko nouvelle horizon ale kumana a y'a yira k'a fɔ ko min bɛ Bubakari Burema Mayiga ko Bubakari Burema Mayiga a ye tile 10 kɛ Banmansiw bolo nka u tilala k'a bila tuguni Bubakari Burema Mayiga ye EJ baarakɛla de ye n'o ye autorité indépendante de gestion des élections ale b'o jɛkulu kɔnɔna la ayiwa dire mara la yɔrɔ min kama ko Ayi Bongo filɛ nin ye ayiwa dire mara kɔnɔna la ɲamana waati min na kalataw bɛ labɛn na ko min bɛ tali kɛ Bubakari Burema Mayiga Banmansiw maa minnu ma lakodɔn cɛ marifatigiw ko u ye a jaso ka taa ni a ye nka a ma kɛ u tilala k'a bila tuguni o kɛra juin kalo tile 20 tɛmɛnen na k'a sɔrɔ dun jamana u ma ɲɛfɔli kɛ a ka minɛli la u ma kun foyi fɔ a ka bilali fana na o kɔni y'a ta cogo min na ayiwa u nana a bila o cogoya la tare jamana région ka kuma la ko nin ye waleya de ye min yɛrɛ nin ɲinɛnen don Mali kɔnɔna la yan kosɛbɛ maaw bɛ ta ka tunu ni u ye nka u tununtu kun tɛ fɔ a la wa n'u bɛ bila fana kun jɔnjɔn tɛ fɔ a la ko n'i y'a lajɛ kɔsa in na min bɛ tali kɛ Seydou Cissé ale ye secrétaire chargé à la solidarité bureau jeunesse ko rapport min bɔra droits humains n'o bɛ OCHA maaw fɛ olu de ye nin rapport kɛ k'a fɔ ko ayiwa min bɛ tali kɛ maa minnu bɛ tunu Mali kɔnɔna la yan o de ka ca kosɛbɛ min an bɔra ka maa min ta fɔ Seydou Cissé ale ye misali ye ale minɛna cogo min na ayiwa ko jumadon dɔ fɛ mars kalo tile 10 san 2023 ale tilala ka bila o cogoya la k'a sɔrɔ nin jamana foyi ma kɛ a min na o bɔlen kɔ yen an yɛrɛ baarakɛɲɔgɔn kunnafonidila ale Ture yɔrɔ ale ka o kuma kɛra Mali kɔnɔna la yan kosɛbɛ démocrate kunnafoni sɛbɛn o ɲɛmaa don o fana minɛna nin cogoya la jamana k'a bila tamabɔ sisimabɔ o la sa secrétaire général min bɛ Nations Unies tɔgɔ la Antonio Guterres ale yɛrɛ kɔsa in na a ye ɲɛfɔli kɛ a ko min bɛ adamaden minnu bɛ n'o ye maliden gansanw ye a ko avril kalo tɛmɛnen na ko groupe armé n'o ye terroriste ye olu ye walejugu minnu kɛ ka ɲɛsin adamaden hakɛ ma k'o de fanga bonyana kosɛbɛ Mali kɔnɔna la avril kalo tɛmɛnen na o la sa n'i y'a lajɛ jamana min bɛ tali kɛ mission multidimensionnelle intégrée des Nations Unies pour la stabilisation au Mali MINUSMA ale yɛrɛ a sɛbɛntiya k'a fɔ ko binkani wale n'o ye violation des droits humains ye 132 ko waleyara Mali kɔnɔna la yan nɔ wa ko 33 o ye adamadenya yɛrɛ hakɛ tiɲɛni 99 o ye maaw ka hakɛ minnu fana bɛ yen o fana tiɲɛna a yɛlɛla k'a fɔ o siratigɛ la maa 89 ɲɔgɔnna olu fagara o kow senfɛ maa 31 olu joginna maa 12 olu kɔni taara ka to ni u ye jamana diyagoya yɛrɛ la ko nin bɛɛ lajɛlen kɛra avril kalo tɛmɛnen i n'a fɔ Nations Unies ka jate laban minnu kɛra sisan jamana n'i y'a lajɛ nin b'a fɔ ko bunahadamadenya yɛrɛ hakɛ ka maaw ta ka to n'u ye fɛn tɛ bɔ a la ta tɛ bɔ sisi tɛ minɛ ko o ɲɔgɔn dɔ la nka min ye Bubakari Burema Mayiga ta nin ye o kɛra kalata de senfɛ référendum min kɛra kari tɛmɛnen Banmansiw kɔnɔna na ale ta ka to ni a ye o ka sɔrɔ k'a bila ko kura i n'a fɔ radio min ni radio intercommunautaire studio tamani ale y'a ɲɛfɔ nouvelle horizon maaw ye cogo min na jamana yɛlɛ ka don nouvelle horizon kɔnɔ ko CEDEAO bɛna a ka jɛrɛ dɔ kɛ juillet kalo tile 9 natɔ in na jɛrɛ bɛna kɛ jamana 3 kan Mali Guinée ani Burkina Faso Mali sigiɲɔgɔn jamana 2 in Guinée ani Burkina Faso yɔrɔ nin jamana 3 in bɛɛ lajɛlen bɛ furancɛla fanga de kɔnɔna la ko Guinée Bissau o jamana kɔnɔna la ayiwa juillet kalo tile 9 natɔ in ayiwa CEDEAO jamana ɲɛmɔgɔw kɛrɛnkɛrɛnnenya farafinna tilebiyanfan jamanakuntigi de ko don olu bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ jamana nin kuma yɛrɛ bɔra Alassane Dramane Ouattara de da ayiwa Côte jamanakuntigi waati min na a ye min bɛ secrétaire général min bɛ Nations Unies o ni farafinna tilebiyanfan tɔgɔ la kɛrɛnkɛrɛnnenya Sahel tɔgɔ la Leonardo Santos Simao ale taara Abidjan ani Alassane Dramane Ouattara ye ɲɔgɔn ye o ka
waati yɛrɛ dilen bɛ o kalataw la a bɛna lajɛ n'a sɔrɔla ayiwa kala waati min fɔra n'a sɔrɔla kalata min bɛna kɛ ka bɛn ni a waati kofɔlen ninnu ye Mamadu Ture ale ka fasili don limanaw an ye bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ aw bonya b'a la. N'an bɔra Nouvelle Horizon kɔnɔna la a yiralen bɛ k'a fɔ fasili sɛbɛn ninnu an k'a ma ko l'indicateur du renouveau indicateur y'a jira k'a fɔ ko nin waati in na ayiwa waati gɛlɛyalen bɛ mɛrilakaw bolo dɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka jamana marabolo kɔnɔna la bureau du vérificateur général n'o ye sɛgɛsɛgɛli kulu min ɲɛsinnen bɛ yurugu kɛlɛli ma BVG ko a ye sɛgɛsɛgɛli boloda ka taa cun min bɛ tali kɛ sabula ale ye mairie kan sabula mairie a filɛ nin Kayi mara kɔnɔna la a yiralen bɛ k'a fɔ ko $1,880,000 ani $1,998,000 ani sefa wari wa 80 ani kɔ limanaw ko o de tununa ye tuntigi ma se ka don an na walima a nafolo donna daw fɛ da min ma se ka dɔn bureau de vérificateur général ye sɛgɛsɛgɛli min kɛ limanaw mairie min filɛ nin ye sabula a yiralen bɛ k'a fɔ nafolo caman de bɛ yen n'i y'a lajɛ olu ma se ka taa u taayɔrɔ la walima majɛ kɛra a baaraw la a yiralen bɛ k'a fɔ ko nafolo minnu fɔfɔlen bɛ yan nɔ o bɛ tali kɛ ko kalo o kalo sara dɔw bɛ yen n'u kama ko prime mensuel indu $30,9 ani a kunkanfɛn o tununa o cogoya la ka taa se indemnité de déplacement n'o ye maa minnu bɛ mairie kɔnɔna la minnu ma taa ni ka seginw ka ca ayiwa nafolo bɛ don olu fana na ko $6,80,000 ani wa 80 ko o fana tununa o taa cogo ma se ka dɔn a yɛrɛ bɛ k'a fɔ fana minnu passé minnu bɛ di maaw ma n'o ye transport ye $1,000,000 ani kunkanfɛn o fana tununa o cogoya la o ye don o don o bɛ di maaw ma ko $1,000,000 ani wa 100 ni kɔ wa 80 kɔ o fana tununa ayiwa ni jateminɛ kɛ u bɛ nafolo minnu minɛ maaw la n'o ye salew n'a ɲɔgɔnnaw ye o fana minɛ cogoya o nafolo majɛ yera o fana na ani ko $3,000,000 ɲɔgɔnna o fana tununa ni o donna ayiwa taji la ka don mairie baarakɛyɔrɔ la ko o fana nafolo in o fana taacogo ma se ka dɔn limanaw fo ka taa se ko $76,000 fana vignette ni a n'a ɲɔgɔnna caman o fana sarali la mairie la o fana nafolo kofɔlen o taacogo ma se ka dɔn limanaw n'i y'a bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan $1,998,000 a n'a kunkanfɛn sabula mairie ko vérificateur général kɔni y'a sɛgɛsɛgɛli ta ka taa di ni tribunal de grande instance min filɛ nin Kayi n'a ka baara yɛrɛ ɲɛsinnen bɛ chargé pôle économique et financier walasa olu ka se ka sɛgɛsɛgɛli kɛ a yɛrɛ bɛ k'a fɔ nin sɛgɛsɛgɛli limanaw nafolo minnu a baaraw bɛɛ lajɛlen sɛgɛsɛgɛra ayiwa ka daminɛ san 2018 san 2019 san 2020 san 2021 fo kana bila san 2022 la rapport in kumana o waati ninnu de kan min ye sabula tɛmɛnen kɔfɛ limanaw ko san mairie fana ko nin fana ko k'a daminɛ san 2019 san 2020 san 2021 ko vérificateur général tuna yen fana ka taa sɛgɛsɛgɛli kɛ a yɛrɛ k'a fɔ yen fana ayiwa $80,000 ɲɔgɔnna o de tununa yen mairie kɔnɔna la tunucogo ma se ka dɔn a la limanaw n'i y'a lajɛ nin waati an ka jamana kɔnɔna la mairie minnu bɛ yen nɔ ayiwa ko nafolo tunu tuma bɛɛ i b'o de kuma n'o ye vérificateur général ka sɛgɛsɛgɛliw sababu la nafolo ninnu taacogo ma se ka dɔn a bɛ bila sariya ka bolo kan ka sɔrɔ ka dɔn n'a sɔrɔla nafolo ninnu bɛ ka taa cogo min na kunnafoni filɛ nin limanaw an ye nin bɔ l'indicateur du renouveau kɔnɔ aw bonya b'a la. N'an bɔra yen fasili sɛbɛn min n'an k'a ma ko les républicains ale kumana républicain ko min ye Nations Unies n'o ye diɲɛ kelatɔnba ka ayiwa sɛgɛsɛgɛli bolo min n'o ɲɛsinnen bɛ hadamadenya hakɛ ayiwa lafasali ma commission des droits de l'homme yɔrɔ kɔsa in na ale ye sɛgɛsɛgɛli dɔ kɛ ka ɲɛsin ayiwa mura ma Mali kɔnɔna la yan a kuma cayara kosɛbɛ o de la min bɛ tali kɛ n'i y'a lajɛ Mali kɔnɔna la yan limanaw ko ko sɛgɛsɛgɛli a kɛlen kɔfɛ Mali fana wulilen bɛ k'i jɔ bi ka ayiwa maa minnu ye sɛgɛsɛgɛli in kɛ ka u wele bɔgɔ jeninen kan walasa communiqué min n'o bilala jama ka bolo kan juin kalo tile 19 san 2023 procureur
près de la cour d'appel de Bamako ko ale wele dakan bila alema jamana ka cakɛda minnu ye service contentieux ye imana ko ka ayiwa maa minnu bɛ n'u ye sɛgɛsɛgɛli kɛ n'u ye diɲɛ kɛlɛ tuma ka bolofara ɲini ka ɲɛsin ayiwa hadamadenya hakɛw ma murakaw fɛ yen ko mali armée n'u ye mali finitigiw ye k'u ye ayiwa dantɛmɛ wale kɛ ka ɲɛsin sigidalamaw ma walima u ye sigidalamaw bɔnɛ u ni na mali armée n'a fɔ mali jamana ɲɛmɔgɔw ka kɛ ni ayiwa nin waleya ye k'u fana ye maa minnu ye nin sɛgɛsɛgɛli kɛ k'u y'u wele bɔgɔ jeninen kan ko olu wele bɔgɔ jeninen kan jamana sɛgɛsɛgɛli n'a fɔ jalaki min bilalen bɛ u kan o de k'a fɔ ko murakaw fɛ yen wulikajɔ min kɛra marsikalo tile 27 ka taa bila tile 31 jamana n'u tilala ka gafe bɔ mɛkalo tɛmɛnen yɛrɛ an kɔrɔ o tile 12 k'a fɔ ko haut commissariat des nations unies pour les droits de l'homme ko mali armée ye dantɛmɛ wale kɛ ka ɲɛsin sigidalamaw ma procureur ko ale b'a da jama kulo kan k'a fɔ ko ayiwa u fana ye nin ma ko fɔli min wele bɔgɔ jeninen kan sabu a bɛna fɔ u ye min kɛ nin ye jamana ko sariya sɔsɔ don sariya minnu bɛ yen n'u kama ko article 35 article 33 alinéa 2 article 34 alinéa 1 3 article 102 article 103 article 104 article 40 alinéa 3 4 37 article 2 alinéa 2 38 alinéa 2 41 code pénal kɔnɔna la jamana min bɛ tali kɛ nin bɛɛ lajɛlen sariyaw de ye sariya minnu b'a jira k'a fɔ n'i nana mali jamana kɔnɔna la i b'i sara jamana ɲɛmɔgɔw de la n'i bɛ fɛ ka ko kɛ jamana kɔnɔ ayiwa i b'i sara jamana ɲɛmɔgɔw la nka ko commission haut commissariat des nations unies pour les droits de l'homme a ma tɛmɛ nin si fɛ ale kɔni taara mura ka jaw ta n'a yɛrɛ ye ka taa a ma foyi fɔ jamana ɲɛmɔgɔw ye jamana ɲɛmɔgɔw y'a ye k'a fɔ nin ye i bɛ fɛ ka dankari kɛ mali jamana de la walima i ye mali jamana suɲɛ ka ko dɔ kɛ ka nkalon ta ka nɔrɔ mali jamana la ni procureur ni o bɛ procureur de la république de police judiciaire spécialisé min ɲɛsinnen don ayiwa bamanciya wale ani ninjuguya wale kɛlɛli ma ale kɔni bɔra nin ko in kalama k'a na sɛgɛsɛgɛli kɛ ka maa minnu nin sɛgɛsɛgɛli min kɛ k'u ma yamara ni mali jamana fɛ wa u ye ja min ta ni satellite ye ja minnu u y'a ta mali jamana ɲinɛ ma maaw sara foyi la mali jamana kɔnɔ ka tila ka taa fɔ k'u bɛ rapport bɔ o ko la k'u jalaki bɛ mali finitigiw kan limanaw mali jamana ko a fana tɛ to tan sabu gouvernement yɛrɛ tun ye communiqué kɛ o communiqué min n'a jira k'a fɔ k'a bɛna sɛgɛsɛgɛli boloda o sɛgɛsɛgɛli o de daminɛtɔ filɛ nin ye minnu ye nin sɛgɛsɛgɛli in kɛ limanaw o fana na wele bɔgɔ jenini kan u ye nin ja ninnu sɔrɔ cogo di u ye nin sɛgɛsɛgɛli in kɛ cogo di dalu jumɛn b'u bolo limanaw waati nata nin o de bɛ se ka o yira an na akilu sogodo o ka fasiri don an y'a bɔ républicain kɔnɔ aw bonya b'a la. n'an bɔra républicain kɔnɔ jamana ka jira k'a fɔ fasidisɛnɛ min kama ko l'essor jamana ka fasidisɛnɛ don a kumana a ko MINUSMA ka tagali ko kuma de bɛ senna halisa yɛrɛwolo début sur le rempart jɛkulu min n'ale tɛ sɛgɛn fiyewu a tɛ ɲinɛ ayiwa MINUSMA ko in na kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka tagali k'u bɛna ayiwa wulikajɔ kɛ Bamako dugu kɔnɔna la yan ayiwa ka taama kɛ sirabaw kan n'u kama ko caravane ka jamana ɲɛmɔgɔw k'u ka kumakan ka sankɔrɔta walima ka a senkɔrɔma don ko bamananw ko ten ni ko ye saba kɛra la k'i b'a sɔrɔ 2 de kɛra k'o de filɛ nin ye ka waleya nin sabu ko yɛrɛwolo début sur le rempart avril kalo tile 28 tɛmɛnen kɔfɛ mai kalo tile 25 tɛmɛnen kɔfɛ k'a fɔ ko palais de la culture palais des sports yɔrɔ u ye jɛrɛkɛ yen nɔ nin bɛɛ lajɛlen kun de ye ko ayiwa MINUSMA olu tɛ fɛ ka MINUSMA ye mali kɔnɔna la yan a ka taa ka bɔ mali kɔnɔna la yan min bɛ tali kɛ yɛrɛwolo début sur le rempart ayiwa k'u filɛ nin ka baara kura wɛrɛ boloda ayiwa u ye kunnafonidilaw de wele u yɛrɛ ka jabala la boli banna u ka kuma lasela Sidiki Kuyate ale yɛrɛ de tun ye kumatigi ye a ko min ye MINUSMA ka tagali jamana ɲɛmɔgɔw u b'o fo a ko la kosɛbɛ sabu jamana ɲɛmɔgɔw ye nin hakilila min ta hakilila don min hakilila kɛnɛman don wa galabu bɛ hakilila in na kosɛbɛ wa olu bɛ hakilila in u b'a senkɔrɔma don fo ka se a dan na k'a bɛna fɔ olu yɛrɛ olu début sur le rempart ye hakilila min ta jamana ɲɛmɔgɔw bɛ ka u y'u lamɛn wa ko u bɛna ayiwa fɛɛrɛ bɛɛ kɛ fana u ye jamana ɲɛmɔgɔw ye hakilila min ta nin ye ka se ka hakilila in don ba la o de la sini juma olu o dɔgɔ juma ye k'u na bɔ jamanaw ka caravane belebeleba boloda ka daminɛ boulevard de l'Indépendance la
ka Bamako dugu kɔnɔna cɛci ka taa fo Tour de l'Afrique la ka sɔrɔ ka taa kuncɛ MINUSMA yɛrɛ ka dayɔrɔ la Senikaw fɛ yen jamana ko ka ɲini ko nin ye wulikajɔ laban de ye wulikajɔ laban minnu bɛ yen n'a bɛna tali kɛ MINUSMA a ka tagaliko la u ka kunnafoni kɛnɛ kan jamana an baden minnu bɛ yen n'olu bɛ Côte d'Ivoire jamana kan olu tun bɛ yan nɔ i n'a fɔ min bɛ tali kɛ Yaya Kone ale bɔra Côte d'Ivoire jamana kan ka na jamana ka taa se Togo fana na Issa Traoré ale tun bɛ u ka kɛnɛ kan fo ka taa se Kemi Seba yɔrɔ ale fana farafinna yɛrɛ ka don ba la farafinna ka kelenya ale ka wulikajɔ bonyani bɛ o ko la kosɛbɛ ale tun bɛ yɛrɛwolo maaw cɛla yen nɔ ale ko MINUSMA kɔni n'a fɔ bolofara min n'u ye diɲɛma communauté internationale olu ka bolofara don ka ɲɛsin jamanaw ma se tɛ jamana minnu ye ka t'u suɲɛ walima ka u sago kɛ u la o kɛra Kemi Seba ka kuma ye yɛrɛwolo ɲɛmɔgɔ Adama Jara-Ben de Serbo ale kɔni ko nin ye wulikajɔ laban de olu bolo min bɛna kɛ sababu yɛrɛ ye MINUSMA ko daga a n'a a filenbolo ka bɛɛ ci ka bɔ Mali kɔnɔ yan Mamadu Kuyate ka fasiri don ɲɔgɔn an ye nin bɔ lesɔn kɔnɔ aw bonya b'a la. N'an bɔra yen fasiri sɛbɛn min n'an k'a ma ko Soir de Bamako an bɛ a kuncɛ ni ale ye Soir de Bamako y'a jira k'a fɔ ko baki n'u ye ɲɔgɔndan min bɛ sen na sisan baccalauréat ayiwa ko ɲɔgɔndan sɛbɛn n'u ye sujet ye o folofoli yera dɔw bolo min bɛ tali kɛ u k'a ma ko comptabilité sɛbɛn k'o yera dɔw bolo ko o comptabilité kelen a ɲɔgɔndan u y'a bɔ a dɔgɔ kɔrɔ ka bila sini juma yɛrɛ la o bɛ kɛ Bamako dugu kɔnɔna ni Kulukoro dugu kɔnɔna la o la sa an bɛ jateminɛ kɛ baki session min bɛ ka kɛ juin kalo in na san 2023 a yɛrɛ bɛ k'a fɔ a bɛ ka kɛ jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ ko nka ko tile sabanan yɛrɛ a yɛrɛla k'a fɔ tile filanan tile filanan la ko damatɛmɛ wale dɔw yera fan caman fɛ bagi ko la ko sijaw yera maaw bolo wa ko sija yɛrɛ n'o ye ɲɔgɔndan sɛbɛn ye min bɛ di kalandenw ma u ka ɲɔgɔndan kɛ n'a ye ko o dayɛlɛlen enveloppe kɔnɔ o yera maaw bolo kalandenw bolo k'a sɔrɔ ni jamana ɲɔgɔndan yɛrɛ ma daminɛ o kɛra tarata tɛmɛnen juin kalo tile 20 tɛmɛnen na baki min bɛ ka kɛ sisan a yirala k'a fɔ ko kɛrɛnkɛrɛnnenya jamana yɛrɛ kɔrɔyan fan fɛ Minakakaw fɛ yen waleya min yera yen nɔ de ko comptabilité sujet a yera maaw bolo a dayɛlɛlen k'a sɔrɔ ni ayiwa ɲɔgɔndan yɛrɛ ma daminɛ limana ko hali Bamako yan ani Kulukoro mara kɔnɔna la ayiwa a tanamako yera yen fana o de la minisiri minnu bɛ kalanko kunna Dede Ousmane ale yɛrɛ tun ye ɲɛfɔli kɛ ka kɔnpinye k'a fɔ ko maa minnu bɛ yen n'u ka wulikajɔ bɛnnen bɛ ka yuguyugu ka a don kalansow kɔnɔ walima ka bagi i n'a fɔ sijaw n'u ye ɲɔgɔndan sɛbɛnw ye ka suɲɛ k'a di kalandenw ma walima k'a di kalandenw ma cogo wɛrɛ la ko u ye kɔlɔsili sugu bɛɛ lajɛlen kɛ sabu misali yɛrɛ la don dɔw la sufɛla gɛnɛ yɛrɛ fɛ nɛgɛ kanɲɛ 22 walima nɛgɛ kanɲɛ 23 walima nɛgɛ kanɲɛ 3 waatiw sufɛla fɛ o y'a sɔrɔ olu sigilen bɛ u bɛ ka kɔlɔsiliw kɛ nka u n'a ta o ta jamanaw k'u bolo dara suɲɛnikɛla dɔw kan o ma suɲɛnikɛlaw ka suɲɛni bali min kɛlen filɛ nin ye n'o ye comptabilité sujet ye o kɔni ye ale bɔ a dɔgɔ kɔrɔ u b'a bila ka taa sini juma ayiwa walasa segin ka k'a kan ayiwa sujet min yera maaw bolo ɲɔgɔnna i ko an t'a dan yan waati sera Soir de Bamako an ye nin sɔrɔ a kɔnɔna la ni ala sɔnna sini juma an na ɲɔgɔn sɔrɔ yan gafe kuraw mana bɔ k'o lakale o tuma an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn a k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ. Ni ka kunnafoni gafew kɛ ye ni balimaya couture ka dɛmɛ ye balimaya couture ka baara ɲɛsinnen don kɛrɛnkɛrɛnnenya an ka ladalafiniw kalali ma Mamadu Traoré fɛ yen ni bɛ ko Maduba nɛgɛjuru sira 76 11 63 88 68 66 51 51 97